sirab la dafo bina aya sirab la ala ka jonga bina aya sirab la ala kira kanuba bina aya sirab la dugawda bina aya sirab la yera wala bina ala ko min no be aljina se mama ala ko kanuba man tabi Allahu akbar. karamogo ni kibi mo kala dina na afamuna hali mori kala min b'an fɛ yan minnu bɛ t'u denw tɛgɛ don ala ka diinɛ kalan na k'a fɔ ni kalo sara a ye madarasa karamɔgɔ sara 200 1000 o ka gɛlɛn mɔgɔw ma b'a ko mori kalanaw ta nege bɔra ala ko dama o tigi fa de ye dama ye nka u denw bɛ farajɛ kala la n'o ye tubabu bilen ka kala ye kafiri bilenma olu dɔw ka san kelen kala musaka bɛ se miliyɔn 3 3 miliyɔn k'o bɔ ka di kafiri bilen ka kala la o ka nɔgɔ u ma min bɛ k'a den kala diinɛ na ka 1000 bɔ san kelen kɔnɔ ka don o kungo la o ka gɛlɛn u ma nka diɲɛ denya dɔnni la terre tourne chance dɔnni ka miliyɔn don o nɔfɛ k'u denw ka avenir dilan u yɛrɛ ɲɛ na o ka nɔgɔ u ma nka ala ko o ka gɛlɛn u ma Allahu akbar. Masilamu bi janeme mangutu de kan ko janeme tɔgɔ fɔli bi mɔgɔw sira a bi mɔgɔw jatiga a mandi an ye nka baara min bi mɔgɔw don janeme kɔnɔ o kɛli ka di adamadenw ye ka tɛmɛ alijinɛdenya baara kan wa dabara ti maa don alijinɛ na dɛ f'i ka kɛ silamɛ ɲuman ye k'a kɛ wali ɲuman kɛ dabara tɛ maa don janeme na dɛ I jogo juguya ani ka kafiriya ani ka ala sɔsɔ o de bɛ janɛmɛ se maa ma ne ni aw ala k'an don alijinɛ na amin wala yanbaghi a ko a ti daga maa ye ya'lam mɔgɔ min b'a dɔn anna jahannama k'a fɔ janɛmɛ k'o ye tiɲɛ ye k'a fɔ tasuma k'o ye tiɲɛ ye k'a fɔ kaburu lajaba k'o ye tiɲɛ ye k'a fɔ ala ka lajaba k'o ka bon Allah taqarra ayni hatta ya'minu minha i man k'i da ka sunɔgɔ abada fɔ i ka da la k'a fɔ ala y'i kisi ka bɔ janɛmɛ tɔɔrɔ ma Allahu akbar maa o maa ne y'a dɔn ala ko ye tiɲɛ ye janɛmɛ ye tiɲɛ ye ala ka lajaba ye tiɲɛ ye kaburu dali ye tiɲɛ ye ko i man ka sunɔgɔ abada f'i ka hakili sigi sɔrɔ Allahu akbar k'a fɔ ko e sen tɛ janɛmɛ donni na Allahu akbar i dangani fɔ an ye ne mana karamɔgɔ dɔw ye tɛgɛrɛ tulon fɔ ni dɔnkɛ la waajulu kɛnɛw kan k'a sɔrɔ irisima diw ma fɔlɔ ko aw ka alijinɛdenya sabatira ne jigi bɛ se ka misɛnya kabako don sago diinɛtigi k'i pan silamɛ jama cɛ la kuranɛtigi k'i pan kabako don komɛdiyɛnw k'u pan u ka komɛdiyɛn kɔsɔbɛ olu m'a fɔ u bɛ lahara nɔfɛ olu k'u bɛ diɲɛ de la yan kuranɛtigi k'i pan a kɛra cogo di a ma bɛn dɛ ka taa diinɛ kɛ tulo ye o man ɲi aw fɛn o fɛn b'o pan ka woloki la o kɛnɛ ka ye irisi t'aw si bolo k'a ka alijinɛdenya sabatira aw ma saya sikara nɛɛnɛ fɔlɔ aw ma kaburu lajaba nɛɛnɛ fɔlɔ mizanu ma suma fɔlɔ jamana yɛrɛ kɛmɛ bɛngani jamana min ye o jatigɛ tɛ aw la kira taara ka diinɛ kɔrɔlen min to mɔgɔw bolo o bilalen don aw fɛ diɲɛ yɛrɛ sabatilen tɛ yɔrɔ kelen fɔlɔ o jatigɛ ma aw minɛ aw ka to k'a pan waajuli kɛnɛ kan ko aw nisɔndiyara a ka limaniya de dɔgɔyara dɛ maa o maa ni nisɔndiyara ko e bi pan diinɛ bɔrɔtɔ mɛn ani diinɛ fiɲɛ yalen don ani mɔgɔw jogo tiɲɛ mɛn ka se degere min ma bi seli fiɲɛ y'a mɛn mɔgɔw bolo ka se degere min ma bi ni k'i b'i pan k'i nisɔndiyara ni kira bangeni ye ni hakili jiginn'a na ko an bɛ don min na bi baariso ka ca ni misiri ye dara la ko i ma don sigara la fɔlɔ mizanu b'i ɲɛ i bɛ dɔ bɔ pani na anw ka jamana laban in na bi walahi politiki mɔgɔw fanga de bɛ ka bonya bɛɛ k'an ka diinɛ samɛ ka taa n'a ye politiki dingɛ de kɔnɔ farafin jamana bɛɛ don Mali dama tɛ dɛ ne bɛ kuma ni farafin jamana bɛɛ ye n'a gɔnna waajuli kɛra ni min na n'a gɔnna alimami ni min na n bɛ ka ala ka tasa da de fɔ dɛ maa b'a fɔ an ka waajuli in de tiɲɛ ye n ko waajuli kɛra niw de don n ko alimami niw de don
nanda anw bɛ ka dɔ wɛrɛ fɔ Ala ta kɔ wa jamana in bɛ degere min na bi u bɛ ka barika min don politique la u bɛ ka kuranɛ fiɲɛya de Allahu akbar diinɛ lasela ka Ala minɛ ka tugu politique maa nɔfɛ politique maa dun tɛ baara kɛ ni kuranɛ ye a gɛlɛya la article de b'u bolo article 1 article 2 e diinɛtigi bɛ mun dɔn article la ko anw waajilikɛlaw da ka se nin ma kosɛbɛ hali n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ conférence kɛnɛ min kan anw diinɛ laselaw ani politique mɔgɔw i b'a ye n'i ye tiɲɛ jala min fɔ diinɛ laselaw kan ka fɔ Allahu akbar kibaru fɔ k'a tununna i bɛ sin ka tɛgɛrɛ de man a gɛlɛya la tɛgɛrɛ fanga ka bon anw ka conférence kɛnɛ kan ka tɛmɛ Allahu akbar sitanɛ bɛ k'ala jɔyɔrɔ minɛ dɛ an ka conférence kɛnɛ bɛɛ ka an bɛɛ dun Allahu akbar hali n yɛrɛ ka waajuli kɛnɛw kabako don taara se maliya jogo ma yɔrɔ de la u bɛ tɛgɛrɛ gosi ko ni maa min ye tɛgɛrɛ gosi a m'a yafa i ma i y'a fɔ Allahu akbar Allahu akbar an bɛ tɛgɛrɛ kɛnɛ de kan wa ayi o tɛ a bɛna a si ban o tɛgɛrɛ fɔ n'o dɔnkolonkɛ la wa a man ɲi a bɛna kɛ mɔgɔw ye Ala ko maa minnu ma kuranɛ kɔnɔ k'ala law tabaraka wa ta'ala fi kitabil azizi wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiyata a bɛna k'o mɔgɔw ye masilamɛw aw waajutɔ don a kana an ka diinɛ sama k'a ni politique don ɲɔgɔn na politique mɔgɔw ko article anw ko kuranɛ anw ko Ala anw ko kira anw yɛrɛ dama anw de bɛ se ka Ala ka diinɛ tiɲɛw jira ɲɔgɔn na anw de bɛ se ka kira ka hadisaw jira ɲɔgɔn na an tɛ article dɔn an m'a kalan kɛ wa an ni article dɔnna ti jɛ ka échangement kɛ Ala ka kuranɛ kuma ani article kuma na Allahu akbar n'o kɛra dɔrɔn nafigiya daminɛ na naamu wallahi ba'athaka bil haqqi nabiyya Jibrila ko kira Muhammadu ne Ala ye n gale masa min ye e kira Muhammadu ci k'i kɛ nabi ɲuman ye law anna misl khurmul ibra taha minha jahanɛmɛ juguya degere fitinini a ɲangata fitinini min bɛ se ka bɔ misali juguna wo fɛ n'i y'o bila diɲɛ kɔnɔ la taharraka ahlu dunya an akhirihim lahataraka a ko o tasuma juguya degere min bɛ bɔ misali juguna ni fɛ jahanɛmɛ ta kami na a ko a gazi bɛ diɲɛ maa bɛɛ jeni illa akhiriha fo ka taa se a laban ma wallahi Jibrila ko n ye n kale masala ba'athaka bil haqqi nabiyya masa min ye e Muhammadu ci k'i ka nabi ɲuman ye law anna sawwa min aswab ahli nar ulqa bayna as-sama'i wal ard a ko n'i ye jahanɛmɛden maa kelen ka fini bɔ k'a dulon kabakolo ni dugumakolo furanjɛ la jahanɛmɛden kelen pewu k'a kelen kana duloki bɔ dɔrɔn k'a nɔrɔ sani dugu cɛ lamatu shami'u ahli ard a ko dugumakolo maa bɛɛ bɛ sa Allahu akbar jahanɛmɛden kelen kana duloki a kasa a n'a funtɛni ko a bɛ dugumakolo maa bɛɛ fa Allahu akbar naamu wallahi Jibrila ko n ye n kale masala ba'athaka bil haqqi nabiyya masa min ye e kira belebele Muhammadu ci k'i ka nabi ɲuman ye law anna zira'an min silsilati allati zakaraha Allah ta'ala fi kitabihi a ko n ye n kale masala masa min y'i ci k'i ka nabi ɲuman ye k'i kɛ kira ye a ko n'i ye nɛgɛjɔlɔkɔ bila dugumakolo sanfɛ nɛgɛjɔlɔkɔ min ni Ala y'a mankutu fɔ kuranɛ kɔnɔ jahanɛmɛ nɛgɛjɔlɔkɔw la naamu wudi ala jabal lazabata yabluq al ard sabi'a a ko n'i ye jahanɛmɛ nɛgɛjɔlɔkɔ kelen bila diɲɛ kulu dɔ sanfɛ a jahanɛmɛ nɛgɛjɔlɔkɔ kelen min kan ka don maa kelen bolo la Allahu akbar a minɛti kelen a ko a funtɛni ni a gazi bonya a bɛ kulu jeni ka dugukolo 7 jeni ka taa be a nɔ na jahanɛmɛ kɔnɔ Allahu akbar jahanɛmɛ nɛgɛjɔlɔkɔ Ala ye nɛgɛjɔlɔkɔ min mankutu fɔ kuranɛ kɔnɔ k'u kusufa kulluhu suma fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an Allahu akbar silamɛw jahanɛmɛ tɛ tulon ye Ala ka ne ni aw kisi a ma amina baara minnu bɛ adamaden don jahanɛmɛ kɔnɔ Ala ka ne ni aw kisi a baara ma wallahi ba'athaka bil haqqi nabiyyan Sayyidina Jibrila ko kira n ye n kale masala masa min ye e kira Muhammadu ci k'i kɛ kira ye k'i kɛ nabi ɲuman ye law anna rajul bil maghrib a ko n'i ye jahanɛmɛden maa kelen bɔ ka bila diɲɛ tilebi fɛ maa gansan kelen bɔ min tɛ jahanɛmɛ kɔnɔ k'o bila diɲɛ kɔrɔ dan fɛ min bɛ kɔrɔ dan na ni jahanɛmɛ tɔɔrɔ t'a kan
aka tilebi fɛ maa lajɛ mɛlɛkɛw bɛ k'a lajaba cogo min jahanɛmɛ kɔnɔ u bɛ ka bugɔli modèle min da tilebi fɛ ta kan u bɛ ka lajaba min d'a kan u bɛ ka nitɔɔrɔ fɔ sugu min d'a kan ko ni kɔrɔnfɛmaa y'a lajɛ se ma k'ale ma dɛ tilebi fɛ ta bɛ ka lajaba cogo min o jatigɛ bɛ ale fa k'a sɔrɔ o ma se ale ma dɔ bugɔ cogo bɛ dɔ siran dɛ siga t'o la dɛ Sakɔ dɔ bugɔ cogo yɛrɛ bɛ dɔ fa a yɛrɛ o b'o fa k'a sɔrɔ se ma k'a ma yɛrɛ kosɛbɛ ne y'o fɔ aw ye n ka Danemark kasɛti dɔ la kosɛbɛ i y'a fɔ maire dɔ tun bɛ Buakɛ ko cɛkura nka Danemark kasɛti in na ne dafilila ne tun ko commissaire don commissaire tɛ dɛ maire de tun don a maire de tun bɛ Buakɛ ko cɛkura fatɔmuso dɔ tun bɛ to ka don Buakɛ suguw kɔnɔ n'a ye min ka fɛn ye tabali k'a b'o ta a b'i bolo fa mɔgɔw ka tigaw la a b'i bolo fa ka wosow la a b'i bolo fa dɔw ka warimisɛn la kosɛbɛ nka fa de y'a s'a ma Allahu Akbar yɔrɔ maraka caman bɛ yen o dusu ka teli cɛ olu de ye Ala minɛ ka fatɔmuso in pɛlɛ k'a minɛ k'a bugɔ komi k'a fa Allahu Akbar fatɔmuso famana sugu ma a kibaruya taara fa bɛɛ fɛ o don maire cɛkura y'o mɛn min kɛ maire cɛkura mairiw de bɛ polisiw commandé kosɛbɛ o tiɲɛ a ye polisiw bila enquête la a ko polisiw ka enquête kɛ Buakɛ yan maa minnu kɛra sababu ye ka fatɔmuso daga bɔ mɔgɔw da la u k'u yɔrɔ ɲini ka na u ka remercier u ka wale ɲuman dɔn polisiw wulila o enquête la kuma marakaw ani maa wɛrɛ minnu ye fatɔmuso in bugɔ polisiw ye enquête kɛ fo k'u tɛgɛ da u kan Allahu Akbar kuma min na u tɛgɛ da u kan u y'a fɔ maire cɛkura ye k'u sɔrɔ la o don maire cɛkura ye autorisation di Buakɛ ye minnu ye fatɔmuso bugɔ u y'a bɛɛ jugunn'a don kaso la ka bugɔli da u kan o don kaso bon la min ka jugu ka tɛmɛ u ye min da fatɔmuso kan kosɛbɛ o bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ k'u yɛrɛ bɔ nin ko kɔlɔlɔ la waati min a y'a sɔrɔ faamaw ye wari caman d'u kun siga t'o la dɛ dɔw ye maire cɛkura ɲininka ko maire cɛkura e ye nin kɛ ka da mun kan fatɔmuso in tun bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ koyi maire cɛkura ko min y'a to ne ye fatɔbugɔla ninnu yɔrɔ ɲini k'aw lajaba a ko sababu b'a la kɔrɔ b'a la a ko hali Ala ka diinɛ sariya la ni fatɔ ye maa fa kiyama jɔ don jurumu tɛ fatɔ la siga t'o la ni fatɔ ma seli jurumu t'a kan sɔni fa ka wuli a la a tun bɛ sira min kan Ala b'a ka jugement kɛ n'o de Allahu Akbar ni Ala ye maa hakili tiɲɛ o ye Ala kɛlen ka mɛlɛkɛw kɛ ka bigi kɔrɔta ka bɔ i ka juguman sɛbɛnni ma Allahu Akbar ko n'i y'a ye n ye fatɔbugɔla ninnu lajaba u ma se k'a dɔn ko fatɔ don Ala y'a n'a hakili bɔ ɲɔgɔn fɛ a hinɛ ma kɛ u la kelen a ko filanan min y'a to n y'u lajaba tuguni a ko ne yɛrɛ maire cɛkura bɛɛ Buakɛ yan a ko n yɛrɛ ba kunkolo man ɲi a ko fa bɛ ale yɛrɛ ba la o mara ma ale bolo so kɔnɔ a ko ni fatɔbugɔ jara maraka ninnu na maa tɛ jakuma dɔgɔ girin kuma dɔn a ko ni nin fatɔmuso bugɔ diyara u la ten ko fɛn ma bɔ a la ne yɛrɛ maire cɛkura bi yan n ba m'a bɔ don min ka taa dugu kɔnɔ u ye min da kɔrɔlen kan o kana n'o ɲɔgɔn na kura danba kan Allahu Akbar a ko de y'a to n y'u lajaba ta Allahu Akbar silamɛw nin wasara wajuli wallahi ni wasara maire cɛkura nin b'a ka dugawu de ɲɛfɔ o Buakɛ tiɲɛ n ye n to jahanɛmɛ mankutu de bɔli la kosɛbɛ ka nin kuma in ta ka don a la n ko dɔ bugɔ cogo bɛ dɔ siran siga t'o la bamananw yɛrɛ ko ten ko su bugɔkun ye ɲɛnama ka siri ɲɛ Seydina Jibirila ko kira n ye n kale Ala la n'i ye jahanɛmɛ den kelen bila diɲɛ tile bi fɛ ka mɔgɔ kelen bila diɲɛ kɔrɔ dan na min bɛ diɲɛ kɔrɔ dan na foyi tɛ ka k'o la a k'i to diɲɛ kɔrɔ dan na ka tilebifɛ mɔgɔ lajɛ mɛlɛkɛw bɛ k'a lajaba jahanɛmɛ kɔnɔ cogo modèle min na u bɛ ka maritona bugɔli min d'a kan u bɛ ka jigitigɛ wale min d'a kan ko kɔrɔnfɛta ka tilebifɛta filɛ dɔrɔn nka u kana se kɔrɔnfɛta ma ko a jatigɛ bɛ kɔrɔnfɛta fa k'a sɔrɔ tuuru ma s'a ma Allahu Akbar silamɛw jahanɛmɛ tɛ tulo ɲɛ Ala ka ne n'aw kisi a ma amiin naamu
وقهرها ako jahannama dingaw بعيد ako jahannama kolon ga dunde وشرابها ako jahannama minijiw الحميم o de ye ji kalamai waso didu ani neni joli الله أكبر mogotigine munun sara ku to jiye kono beta ni jiye kono be tiena ani demisani munun sara ku to juguna zirla keretete ko me dunungala samedi soirée tibla boati de ni dongala ngana nunu mogo munun ga bara bena biro kono bara uma biro climatiseur ledo kuma be ko directeur occupé ledo occupé ledo ni wali muso ye biro kono jene yalla climatiseur jugoro angleterre jugoro ko directeur occupé lendo ko mogo kana déranger ayra ni wali muso déranger me nyuave sawaji mi mora jene ya kelawla an hakilla ko sawaji jaledo glauna matlawla debeuna jiye mao maye jene yake jiye chebe jiye musobe sawaji mi mori la jene ya konona na melakaw be ka jijugu be faranyanga Allah akbar mamina ni janema dew sabatira janema kono o de yu miniji no ko heji o sawaji tolile boro barale kasabole melakaw bo de ke veri kono akala mamba ko jonu ngoji janema de juma ngoji dobu kando yaba onde ko ji Allah akbar no ko waji ya koro no yu dagerala ji yere gazi ana fundani obi janeme de nye wolo yele ka kemina kono ala yo fo Quran kono suratul ma'arij la akon nazaatul lishawe ji gazi obi nye wolo yele afola kuma mauma ka bara bena jene yama sawaji min bori la jene ya wati meleka be ka be faranyuanga ka ke benye wari kono ko janeme de o mini ji kalama waso didu ani ne Allah akbar nam وثيابها ako janema de don fini مقطعات النيران ka fini ye takami de tasuma de keme ka ulameleke dulake min be janeme de la tasuma do نعم kulisi min ba la tasuma do نعم ni musodo misora min ba kuna takami do janeme de ka fini be takami لا حول ولا قوة sayatala dabla wati tala qala law tabaraka wa taala fi kitabil aziz نعم ala ko innal ladzina kafaru نعم ala ko ikado mamunu kafiyara bi ayatina ubana islamiya jesinduruma bi ayatina afara la ilaha illallah muhammad rasulullah ko de islamiya dongai ko de be maka islami ato be bo kono uko techinyeye bi ayatina ala ko mamunu kafiriyara ubana salima bi ayatina ala ko mamunu bana siginwanya tugulima bi ayatina ala ko mamunu bana ne ala ka seli farda duruma Allah akbar mamunu bana islamiya ke ko nyumama saufa ala ku kan nafulo soro kofe nusili him naran ukajnya etaji joli kofe ukajnya muso nani damu kofe ukajnya togotiya kofe ukajnya president de republique ya kofe uka ministre ya nunu kofe uka dibite ya kofe nusili him naran ne ala ba be faranyanga ka bedo janeme kono Allah akbar kullama ala ko shiye wo shiye na dijati juludahum ni janeme den wolo burala uka janeme kono badal na juluda na gairaha Allah akbar ni ala bo wolo kura wara fale usambe li yazukul azaba wasa ukalla jaba nene leponi abe janeme de jenne be damene sengono gumbala no ni kera ko ma be besayata janeme kono dabla wati tala wolo kura wara be fale ala Allah fana jenne be damene sengono gumbala fo kunzigi no wolo burala kashishi wolo kura wara be fale ala nana ni bota ala sayate suma la yamutu fiha wala yahya Allah akbar leboni abe ala bo ka janeme de kelengele bella ala bo ka sunguru ba bella ala bo ka kamalen ba bella ala bo ka danga de la ki ka bella ala bo ka siginwa hashidi dabal kala bella leboni abe janeme kono shiye wabi wolo lahi na fara ma jiye kono ko janeme de
yɛrɛ fa man ɲi n'o tɛ n'hali n'i yɛrɛ fa o ka dɔgɔ a la. Siga t'a la. sabu lajaba bɛɛ ban waati b'a la fɔ jahanɛmɛ lajaba. Siga t'a la. ani minnu bɛ k'a fɔ ko maa ti don jahanɛmɛ na ka bɔ ko siya kelen tɛ. n y'o tɛ taa i ye n bɛ se ka n da s'a ma. kafiri finman min ma da ala la fiyewu. a y'a ta kɛ jobato ye fo a ni kɛnɛ karabara k'a to kafiri denya la. olu de bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ khalidina fiha u ti bɔ fiyewu. Allahu akbar. nka maa o maa dara la ala bɛ yen lahara bɛ yen saya bɛ yen. a ye silamɛya jɔsen duuru dafa. yala n'i y'a ye seli ma se ka jogo ɲɛ dɔrɔn seli de ma ɲɛ. A ma ɲɛ. olu minnu tora silamɛya kɔnɔ ka jogo jugu kɛ. olu ye silamɛ juguw de ye. u tɛ don alijinɛ kɔnɔ abada. u ye kota min kɛ dugumakolo sanfɛ. fo ala k'o hakɛ de b'u la fɔlɔ. Allahu akbar. ka sɔrɔ k'u bila ka taa alijinɛ na. waajuli kɛra tɛ jamana in bɛɛ k'i bɛ se ka wo ɲini nin na. ni k'i bɛ wo ɲini nin na i jukɔrɔ wo ka ca ni ɲi. Allahu akbar. Sako. hali diɲɛ kɔnɔ yan ko maa bɛ don kaso la ka bɔ. Siga t'a la. O ye tiɲɛ ye. maadama min ta tiɲɛnen kun don n'o tun bɛ kamana gan kuma fɔ a la. k'a fɔ nin ye haramu ye nin ye haramu ye. n'o ɲɛ sumana bɛ ala fɛ hakɛ b'o la. A ka ca. maadama min fana ko ɲɛ sumalen don ni ala y'olu laban ɲɛ gan bi hakɛ b'o la wa. A ka ca. yɛlɛma masa ye ala ye. maa bɛ don jahanɛmɛ kɔnɔ ka bɔ. nka minnu bɛ don ka bɔ. n'an karamɔgɔ barikamaw y'o fɔ an ye kabini diinɛ kɔrɔlen ye. an minnu ye silamɛ jɛlenw ye. nka o sɔrɔla jurumubaw la. ka jurumuba ninnu hakɛ n'o bɔr'u la jahanɛmɛ kɔnɔ. u bɛ laban alijinɛ na. nka jahanɛmɛ yɛrɛ de tɛ hɛrɛ ye ala ka n'an don. kuma tɛ ka tila k'a fɔ an bɛ bɔ. namu. laha sab'atu abwab. ko jahanɛmɛ ye so 7 ye ala bolo. an bɛna jahanɛmɛ so 7 détaillé aw ye. k'a tɔgɔ fɔ aw ye. jahanɛmɛ so 7 fana bɛ mago min ɲɛ. ni kasɛti y'an permettre an b'o ɲɛfɔ aw ɲɛna. kosɛbɛ. naamu. لكل باب منهم جزء مقسوم من الرجال والنساء. a ko jahanɛmɛ so kelen o kelen cɛw b'a kɔnɔ. musow b'a kɔnɔ. Allahu. u ɲaaminen don. i mana jahanɛmɛ so fɛn o fɛn da yɛlɛ a so 7. i bɛ cɛ groupe sɔrɔ yen. i bɛ muso groupe sɔrɔ yen. Allahu akbar. naamu. فقال النبي. a ko nabi ɲuman ko. أحيك أبواب هذه. a ko o kuma cɛ n'a yɛlɛ o. jahanɛmɛ so 7 a n'an ka diɲɛ sow ye kelen ye wa. قال لا. jibirila ko fiyewu. ولكنها مفتوحة بعضها أسفل من بعض. a ko jahanɛmɛ so 7 dilan bɛ ala fɛ komi étage dɔ bɛ dɔ duguma. الله أكبر. من باب إلى باب مسيرة 70 سنة. ka bɔ jahanɛmɛ soda kelen na ka taa jahanɛmɛ soda 2 na 70 سنة. san 70 taama don. الله أكبر. كل باب منها أشد حر من الذي يعليه. a ko jahanɛmɛ so kelen o kelen o juguya ka bon 2 ye siɲɛ 70. الله أكبر. u bɛ ɲɔgɔn sanfɛ cogo min o juguyaw fana bɛ ɲɔgɔn ye ten. الله أكبر. a si tɛ hɛrɛ ye ala k'an kisi a bɛɛ ma. آمين. يساق أعداء الله إليها. a ko tuma min na n'u ye ala juguw sɛnsɛn ka taa n'u ye jahanɛmɛ kɔnɔ. فإذا عنده إلى بابها. ko n'u sera jahanɛmɛ soda la. استقبلتهم الزبانية. jahanɛmɛ agent. olu b'u kunbɛn. الله أكبر. بالأغلال. va nin ta de ye agent ye nka a ka diɲɛ agent tɛ dɛ. أيوة تي. an ka diɲɛ polisiw tɛ dɛ. a gendarmew tɛ dɛ. a douanew tɛ dɛ. a gardiw tɛ dɛ. jahanɛmɛ agent zaba nin ta de ye agent ye. agent min saa waji t'a wolo la. saa n k'a ka jarabi denmuso la k'a ka affaire nɔgɔya. agent tulo geren. agent bobo. jahanɛmɛ agent bɛɛ tulo geren a bɛɛ bobo. والله. ala ma sɔn o si ka kumakan mɛn n'i ye maa ka kumakan mɛn n'a ma gɛlɛya a hinɛ bɛ don. jahanɛmɛ agent minnu bɛ jahanɛmɛden kunbɛn. n'u ye jahanɛmɛden ɲininka n'u pɛrɛnna i la n'i ma se k'u jaabi. mun b'a to gɔn in na. n'u ko ko mun ye se jahanɛmɛ kɔnɔ yan perebu b'i bolo wa. jaabi b'o la wa. ala kota de min se yen wa. o bɛ pembele gɔn in na. a pembele examenu bɛɛ komi fini gosilaw bɛ fini gosi. jirikurunin min. n'u ye pembele gɔn jahanɛmɛden kuncɛ la. a musoman. a cɛman. a faama surafɛn minɛna haramu dunna. jangi dunna. kɔnɔbara baden. n'i kulola n'i y'i jɛman bɔra.
ba ko bugale folo men garal ma digala ko ba ka yelew la o tulo da kulo kay nawo est-ce que o nyebe inyi jema de la kuma no kero be flana faraka Allahu akbar namu fatasluku sunusila fi famihi ako janeme de kuma mina no suru yana janeme na istaqbalta janeme ajaw bi ta janeme de kumbe bil aghlal ni janeme gwangala u ya te gwangala don wa wassalatu miyenga ubi bere fasugu mi do wulula be fode ma gwangala ambura nako aha ambura ni miyenga uyo wasalasilu aha janeme ajaw mi ta janeme de kumbe ni janeme miloti udi Allahu akbar ya mina ka miloti yera janeme de undela sikatala de police miloti min b'u bolo Ah. gendarme miloti min b'u bolo Ah. gardien miloti min b'u bolo Ah. miloti examul tara janeme de undela sikatala Allahu akbar ibilla jaba fon fenye diɲɛ mara masakɛw fɛ yan tiens a bɛɛ example tara ala ka zabani Allahu akbar n'a fɔra u ka suuru ka taa janɛmɛso 7 la janɛmɛ agents bɛ bɔ k'u kunbɛn ni janɛmɛ nɛgɛjɔlakaw a n'a gwangalaw de ye kosɛbɛ naamu fatasluku sulusila fi fam o bɛ janɛmɛ nɛgɛjɔlakaw don janɛmɛden dɔw da la wa takhruj min dubriha ka taa bɔ a bobara fɛ awɔ tɛ de koyi n'a ko diɲɛ polisiw ka jugu diɲɛ gendarmew ka jugu an ka polisiw n'u ka juguya bɛɛ gendarmew n'u ka juguya bɛɛ o kɔni bɛ mɔgɔw minɛ an fɛ yan ka miliyɔti d'u bolo la u ma miliyɔti don maasi bobara la yan fɔlɔ ayi Allahu akbar i ye miliyɔti ye maa bobara la ayi madu ko wa ala ka zaba ɲɛtaw n'olu ye janɛmɛden minɛ u bɛ nɛgɛjɔlɔkɔ don i dabara fɛ ka taa bɔ bobara fɛ sɛbɛn bɛ tan de bobara pa Allahu akbar o kuma n'a ko diɲɛ faamaw ka jugu ala ka zaba ɲɛtaw ka jugu u ye siɲɛ miliyari wallahi sikatala naamu wa tuqallu yadi yusra ila a ko bɛ ka kinibolo minɛ k'o fereke kan na wa tadkhulu yadi yumna fi fuad wa tanzawu min katafi o kuma u bɛ numanbolo don kɔkɔ disi la k'a bɔ a jaki fɛ naamu wa tushaddu silsilatu wa yaqarna kullu adamiyyin ma'a al-shaytan fi silsila o bɛ nɛgɛjɔlɔkɔ kɛ k'a siri kɛrɛtɛtɛtɛ ni janɛmɛ zaba ɲɛtaw ye janɛmɛ den kelen minɛ k'a siri ni nɛgɛjɔlɔkɔ ye kɛrɛtɛtɛtɛ o bɛ sitanɛ kelen minɛ k'a n'o fereke ɲɔgɔn na Allahu akbar ka i to diɲɛ kɔnɔ n'i bilalen jɛnɛya la sitanɛ de ye jɛnɛya kanu don i la wallahi wa i sikatala n'o sitanɛ sirilen filɛ n'a bɛ se ka mɛn ka a k'a kɛ ka i to diɲɛ kɔnɔ i bana silamɛya ma k'a kɛ bolisɔn ye komi boli bɛ se ka fɛn dilan o tuma i dara o boli minɛ ka ala to ye ala b'i n'o boli siri ɲɔgɔn na sitanɛ min ye i bila o bolisɔn na ala b'i n'o sitanɛ dennin siri ɲɔgɔn na k'a kɛra janɛmɛ kɔnɔ ko n'i bɛ se ka min kɛ i ka boli k'a kɛ wallahi sikatala sitanɛ min ye i su ka bila bolisɔn na i n'a fila janɛmɛ kɔnɔ yan Allah a sabanan filɛ o sikatala ni ala ye ala kotala fɛn o fɛn minɛ sunguruba wo bolisɔnna wo jɛnɛyakɛla wo haasidi wo dabalijikɛla wo ala mana kotakɛla fɛn o fɛn minɛ a ka kota sababuya la ni mɛlɛkɛw y'a minɛ k'a milɔti ni janɛmɛ milɔti ye o bɛ sitanɛ kelen milɔti ka fara a kan Allahu akbar k'u kɛra janɛmɛ kɔnɔ Allahu akbar aw ɲɛ bɛ ala kota fɛn o fɛn na dugumakolo sanfɛ sitanɛ de bɛ mɔgɔw bila a la Allahu akbar a faamuna wa afamna ala kota si tɛ kɛ ni ala t'a kalama aba kalama nka ala ti yamaru de ka maa si bila kota la sikatu ne m'o fɔ dɛ ala yɛrɛ de y'i se bɔ kojugu la kosɛbɛ hali n'a y'a sɔrɔ kojugu ti kɛ n'a ma kɛ ni ala ka diɲɛ kɔnɔna ye nka ala ko ale de ti maa bila kojugu la k'ala law tabaraka wa taala fi kitabil azizi inna allaha la ya'muru bil fahsha'i k'ale ala ti wale jugu latigɛ ni maa min ko i dabara la ko ala ye wale jugu latigɛ ala bɛ da fara ka janɛmɛ ta kami k'a la sikatara nin yɔrɔ ye tawhidu ye a ka girin tago a bɛ n'a fɔ dɔw b'a fɔ ko ala ye karisa jarabi k'a ni karisa kuma ɲɔgɔn fɛ k'u tora a la ko fɔ ala ye den kelen di u ni ɲɔgɔn cɛ ala ka den kelen di u ni ɲɔgɔn cɛ i ku de ye den kelen di u ni ɲɔgɔn cɛ i ku jugu ani sitanɛ o de ye den kelen do i ni muso i ni ɲɔgɔn cɛ kana tiɲɛni kuma fɔ fiyewu k'i bɛ ala tɔgɔ fɔ a la sikatara hali n'a y'a sɔrɔ a tɛ kɛ ni ala ka jɛn dɛ hali n'a y'a sɔrɔ a tɛ kɛ ni ala t'a kalama sɔnni diɲɛ ka da a dɔnni bɛ ala la k'i bɛ n'a kɛ a kɛlen kɔ
kana ala tɔgɔ nɔrɔ ko ala Allahu akbar. nana ala bɛ kɔlɔlɔ se maa ma la k'a fɔ ko ala ye karisa jarabi ko f'a ye kɔnɔ da wari den la o wari damina ala b'o fara ka janɛmɛ ta kami kan Allahu akbar. k'a fɔ ala ye karisa jarabi f'a ye mugu ci karisa la o bɔri dabara min na ala b'o fara ka janɛmɛ ta kami kan Allahu akbar. ala ko ale tɛ wale jugu latigɛ Tiɲɛ. ko n'an ye ko ɲuman min ye diɲɛ kɔnɔ Kosɛbɛ. k'o bɔra ale ala yɔrɔ la O ye tiɲɛ. ko n'an ye ko jugu min ye diɲɛ kɔnɔ Ɔhɔn. k'o bɔra sitanɛ na ani an yɛrɛ ni dungo Allahu akbar. o tuma n'u ye ala kotala kelen minɛ janɛmɛ zabaniyataw o bɛ sitanɛ kelen siri ka fara a kan Kosɛbɛ. naamu فقال النبي nabiyuma ko من سكان هذه الأبواب a ko seyidina jibirila komi i y'a jira an na ko janɛmɛ ye so 7 ye ala fɛ o tuma janɛmɛ so 7 gurupu 7 jumɛnw bɛ don janɛmɛ so 7 in kɔnɔ الله أكبر janɛmɛ yɛrɛ so 7 tɔgɔ ye jumɛn ye silamɛ wajilu se mɛ o yɔrɔ de ma an bɛna o détailler aw ye قصب فقال o don seyidina jibirila ko kira ma أما باب الأسفل a ko janɛmɛ bɛɛ dugumata a n'a fɔlɔ فيه المنافقون a ko naafigiw de bɛ don yen ومن كفر من أصحاب المعدة ani maa minnu kafiriyara nabila isa ka dumuni ko mɔgɔw la وآل فرعون ani firawuna dungew والله naamu gɛlɛya mamadu dawu أها a ko janɛmɛ bɛɛ dugumata ko fafili munafikuna naafigiw de bɛ naafigidenw dakalajan sengala misɛnw so bɛɛ kɔnɔ jakuma ninnu الله أكبر sigiɲɔgɔn jugu minnu kunkolo daamɛ bɛɛ ka kogo la قصب ka bɛɛ ta ɲɛɲini Cɛ. ka bɛɛ ta sidɔn قصب naafigidenya man ɲi dɛ الله أكبر ni ko naafigi n'aw t'a dɔn أها naafigi de ye maa ye نعم n'a ni silamɛw bɛnna Ɔhɔn. a ko silamɛya ye tiɲɛ ye نعم n'a ni kafiriw bɛnna نعم a ko an k'an jija a ها bɛ fɔ de ma naafigi jumadonya maa sew ni dulɔkijɛ bɛ taa kɛ ka misiri fa tewu ni kɔmɔsɔn daminɛna u bɛ yen jafɛrɛnsɔn m'a daminɛ u bɛ yen الله أكبر kɔsɔn m'a daminɛ u bɛ yen إيه kuma bɛɛ u bɛ kaburu jura la إيه إيه ka إيه t'u dafalen suw la naafigiw de don الله أكبر ne m'a fɔ kaburu ziyara ye haramu ye n t'a fɔ ka taa ziyara kɛ kaburu la k'a ɲini ala fɛ min fatulen don silamɛ don ala ka hinɛ a na foyi t'a la الله أكبر min fatulen don ni silamɛ don أها k'a ɲini ala fɛ k'a to balo la أها ani ala cɛ bonya kama أها ala k'i ka hami dilan foyi t'a la باشتولا i b'a minɛ y'a fɔ lahara maa se ka wo ɲini الله أكبر ساقا nka t'i da fala la dɛ ها ala n'i ye nin kɛ ɲɛ misi ko don da janza i kɛra bolisɔnna ye إيه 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 su nafolo di yan su villa di yan n'i ye nin kɛ ɲɛ n bɛna ni sagajigijɛ ye أها walima san o san ka mɔgɔw cɛ ka taa i mɔkɛ su ni fa su la Ɔhɔn. a ye n'a da fala a k'a ka hamiw jira yan bolisɔn don dɛ ها hami bɛ se ka jira k'i to diɲɛ fa bɛɛ mɛ k'a kɛrɛnkɛrɛn yɛrɛ de ka taa yɔrɔ la komi n'i ma se o yɔrɔ la hami tɛ dilan filankafoya don dɛ الله أكبر ka dugawu kɛ ni mɔgɔ lahɔrɔma ye foyi t'a la هويتولا kabini ala ye diɲɛ da maa ka fisa ni maa ye شو dɔ ba ka fisa ni dɔ fa ye سكاتارا hali kiraw ala ye dɔ wusaya ka tɛmɛ dɔ kan سكاتولا a tɛ komi minnu b'a fɔ bɛɛ ka kan ko ne bɛ tugu o ɲɛngodenya kuma nɔfɛ dɛ o شو hasididenya kuma n t'o la dɛ أي تولا tɛ diɲɛ maa si ka parti la أي diinɛ lase in b'a fɔ سكاتولا ni la vérité sira de kan ساقا n tɛ bolojigiw ka fan fɛ إيطالا n tɛ bolominɛw ka fan fɛ شو n bɛ la vérité de ka fan fɛ أفوكيا kuma caman bɛ yen waajilikɛlaw bɛ k'a fɔ ka to ka ɲɔgɔn tɔrɔn bɛ a kumaw la شو a bɛɛ tun ye diinɛ faamubaliya ye ها minnu ko ala wele man ɲi Ah. u nana ye ja seli yɛrɛ de ye ala wele ye الله أكبر tiɲɛ don شو a tiɲɛ don شو minnu ko foto man ɲi Ah. u nana ye maa tɛ se ka taa maka n'i ma foto ta سكاتولا carte d'identité foto bɛ yen أبي passeport foto bɛ yen أبي e ko foto ta ye haramu yanni i ka kalan de ma diya ye an tor'o la télévision yɛrɛ da yɛlɛla sunamaw fɛ بابا باو ko suna télé Oh. yɛrɛ o bɔra foto ko kɔni na sa o yɛrɛ o bɔra foto ko la o. يا داي foto b'a la ja b'a la أبالا ببالا a ye dun ko foto man ɲi لا كانوا يا ساقو foto min ye ka kuma o man jugu n'a bɛɛ ye أي ده إتماتا نفانيو ne de b'a fɔ panmarapa أفوكيا sabu n tɛ maa si ka fan fɛ أي tiɲɛ de ka fan أسكاتالا ساقو الله n أكبر b'a fɛ ka min fɔ a ye أفو kalanbaliya bɛ dɔw bila ka yɔrɔ dɔ sɔgɔbɛ u t'a si dɔn ويتين
kata ziyara ke kaburu la ka dugaw ke bambato suye ala ka hinana ala ka yafama putara tala Allahu akbar ka nyine ala fe ani ala che bonya kama ala ni ngenye ka soro bambato islami fuitala Allahu akbar sheko barka mashite jamana ina ya sona ka fatu ko ya fa ka mogo ye ko ni sara akata dafalina Allahu akbar ebe ki dafale mena masaka menga masaya ka bona ya ayafa aya mafa wa ayafa donc na ya fa ebe ti dafalo la chogo de kam masaka tuyi or hurumatu bi ajibili bi hurumati kosoba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ni ngo indlanye kira la horoma kama foi tala nabi ma la horoma kama foi tala sheko ni la horoma kama foi tala meti dafale ala Allahu akbar anga jamana yele mane fila kosa ina ka son jamana yi Allah anga jamana famba de kodo anga jamana kosa na fila ka yele maka mushriku ya bonye polison koson nyason kaburu la bato astaghfirullah sako ashun yara chaman be yara taslamai a chaman zara hal islamai ya jose ya famu la ilaha illallah muhammad rasulullah atado eskay tara jama koli ifa shula itara jama koli imoke shula Allah asara ka sura islamai yara te la ilaha illallah muhammad rasulullah ya masano ye etara ko maga ku dafa de ulai mu bla cheni ya bla chenna de ramo ala ma guna dira amira ako janeme bedugumata nafigu de be ani mamunu nya fa isa ka dumine asheti jigi ka bo sanve ni dumine nana u ya du kono baraba de fara utlala ka kafriya isa ma olu de be janeme bedugumata la ko saba nafigu innal munafiqina fi darakil asfali minan nar Allahu akbar nafigi mashidonda ni tara juma misir la namu geleya ni ye fini jetigu yi ni ba foko abeyu yi abeslame eskay nga to boli ko ka dabo o fana bugulu abe folu man nafiku be kafiriya la beslame la innafiki beslame la be kafiriya la innafiki Allahu akbar nafiku de be do janeme bentugu matalla anya yo fanga se ko bamana ngana afola sira flata ma ba to wale ifa kele be islamiya la ifa kele be kafiriya la o ina figi denya tamashiya Allahu akbar ma se ka sira fila tama ni woro ma farade nam wa isma ako janeme be duguma tammi ni nafigu be ani isa ka mogo o janeme so togo hawiya ko hawiyata namu wa babu sani ako janeme so flana fihi al mushrikun ako flanga fo de bi doye wa ismuhu ako togo jahim jahime Allah ate flanga fo don Allahu akbar ma min beseli nga joba fe abeseli gogoro babul abi shefini dunongoro bi kaka ayafo dare abi bakoromble kaka Allahu akbar fu mako flanga fo eskay flanga fo kore mi ma min be ka ala bato jamala nga fewora babulu abi tutu kala Allahu akbar hali mali dugudo be hali ni yore na matubi wacha hali sa ube ko o ba de che flanga fo de maye ma min be ka ala bato joba fe Allahu akbar o be flanga fo shiti do aljina eskay la ilaha illallah muhammad rasulullah o de islam ya dongai ka mina ya fo maka ka mina ya fo lahara je chewo te bi kalama ki islam nyumanye no be ba do islam ya donga de la ilaha illallah muhammad rasulullah Allahu akbar je be ma mingo ko editi keslam yi ko fe kati sigi ale koro ka leju mina ale bolo flanga foyi itara mina min bolo o flanga fodi Allahu akbar sako Allahu akbar ya ka ledu tani alache ko la ilaha illallah muhammad rasulullah e ka fo ko tenebo ko fo de katanzigi eni kan koro ka ledu mina eseki fana ye flanga fo yayi ikodi ye ledu mina ni alache imanya ka alala itigara alala ka ta sevla ma fen wara nyini Allahu akbar ko kaka ishere ye esekay fana ye flanga fo yayi Allahu akbar
nyene vo diɲɛ fa bɛɛ fɛ afo mini vo diɲɛ fa bɛɛ fɛ sago mori tɛ Mali kɔnɔ atɛ mori tɛ Mali kɔkan atɛ bɛ se ka wo bɔ a la ayi fɛw boli sɔnna de ye filangafo ye afima kɔsɔnna de ye filangafo ye a faamuna wa cɛ jɔ batona bɛɛ filangafo la Allahu akbar kɔmɔtigi bɛɛ filangafo Allahu akbar politigi bɛɛ filangafo cɛ a bɛɛ kafiri maa o maa ko la ilaha illallah Muhamadu rasulullahi k'o tɛ silamɛya ye k'o tɛ silamɛya donkan ye a bɛɛ kafiri diinɛ kɔrɔlen de ye la ilaha illallah siga t'o la a tɔ b'o de kɔnɔ a tɛ kɔrɔbɔ kuma ko jahanɛmɛ so filanan filangafow de bɛ don yen cɛ o tɔgɔ ye di jahim o tɔgɔ de ye ko jahimu wa babu salis a ko jahanɛmɛ so sabanan fihi tu'ibun a ko minnu ma da lahara ko la olu de bɛ don jahanɛmɛ so sabanan na wa ismuhu o tɔgɔ as-saqara ko sakara Allah. maa minnu ma da lahara ko la ha o de y'a to ni jahanɛmɛdenw sabatira jahanɛmɛ kɔnɔ ala b'o ɲininka Allah n b'a sala ka komi f'i sakara ha kalu lam naku minal musallina Allahu akbar maa minnu bɛ don jahanɛmɛ so sabanan na ko jahanɛmɛ so sabanan Na. fi su'ibuna minnu kun ma da lahara ko la kosɛbɛ u ma da wajuli la u ma da silamɛya la olu de bɛ don jahanɛmɛ so sabanan na Allah o tɔgɔ ye di sakara o tɔgɔ de ye ko sakara na'am naamu wa babu rabi a ko jahanɛmɛ so naani na fihi al-iblis a ko sitanɛ cɛkɔrɔba de bɛ yen wa man tabahu al-majusi wa man tabi'ahu minal majusi tasuma bɔtɔna minnu tugura sitanɛ cɛkɔrɔba la wa ismuhu o jahanɛmɛ so tɔgɔ ko laza laza ibilisa de bɛ jahanɛmɛ so naani na cɛkɔrɔba kunnango cɛkɔrɔba min ka cɛkɔrɔbaya ma se k'a ɲɛ ala cɛ ɲɛ faw danfɛn dangane danfɛn kunnango danfɛn terejugu ala ka danfɛn bɛɛ ka fisa danfɛn min ye o de ye sitanɛ ye kosɛbɛ kama n'a fɔra diɲɛ maa ma ko karisa ye sitanɛ den ye i diɲɛ tiɲɛna i lahara tiɲɛna Allahu akbar tiɲɛni fɛn o fɛn bɛ dugumakolo sanfɛ a bɛɛ ye sitanɛ nɔ eskay a ɲɛ filɛ jamana gɛlɛyalen fɛn o fɛn na mali dama tɛ dɛ diɲɛ fa bɛɛ ka diɲɛ ɲaami bi ka futinaw bonya bi ka bɛnbaliya caya bi karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wajilikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ peresidanw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka futinɛ caya kota o kota bɛɛ ka kɛ diɲɛ kɔnɔ bi a bɛɛ sababu ye sitanɛ ye Allahu akbar n'a fɔra maa ma ko karisa ye sitanɛ maa i ta tiɲɛna Allahu akbar ala k'an kisi sitanɛ ma amin ala k'an kisi sitanɛ kuma fɔ ma amin kuma minnu bɛ kɛ sababu ye ka jamanadenw kala k'aw bila sira kelen kan k'aw bila diinɛ kɔrɔlen kan ala k'o don an da ka fɔ amina wajulikɛla nɛɛ kan ka kɛ misali de ye kosɛbɛ ala ka diinɛ kala cɛ lamɛ ɲɔgɔnw k'an gano don ɲɔgɔn na Allah wajulikɛla ka kuma man ka kɛ laamu ye ka silamɛw fara a maɲi farali maɲi wajulikɛla ye o ye Non. a ye karisalakaw ka misiri ci a y'a ci Ah. i tɛ tracteur bolila ye i tɛ lotiselikɛla ye Cɛ, cɛ. e ye musilamɛ modèle ye Ah. wajulikɛla ye o ye Ah. karisalakaw k'an ka fa de Eh. nin diinɛ tigilamɔgɔw k'an ka fa de Ah. i y'a sɛbɛn ne ye yɔrɔ jumɛn k'u k'an ka fa Allah ka akbar. t'i da nɔrɔ faali ko kuma na ten Ah. e ye buse de ye wa Ai. Wajidin. Ei. Allah akbar. ko busew da de k'an ka tugu faali ko kuma na Cɛ. misi ma fa fɔlɔ wa Allah saga akbar. ma fa fɔlɔ wa Ah. ba ma fa fɔlɔ wa Cɛ. o kuma ka ɲi busew de da Kosɛbɛ. mɛ diinɛ lasela kuturu Ah. kuma bɛɛ wajulikɛlaw ka Ah. a ye karisalakaw fa A man ɲi. karisalakaw k'an ka fa de Cɛ. u k'an ka situnu de Non. u k'an ka misiriw k'an ka ci de o ye Eh. kalali kuma ye wa Ah, o ye kɛlɛ ye. o ye silamɛ ɲɛmaa ka kuma ye wa Aw man kan. maa min k'an ka silamɛya bɛn fɔ ka silamɛw don da kelen Cɛ. o y'o ka kuma ye wa Ayi. n'o tigilamɔgɔw kɛra silamɛw ka ɲɛmaa ye Ah. i ko ka minnu ka misiri ci Ah. i bɛ diya olu ye wa Ayi olu t'i fɛ. i ko ka minnu faga Ah. i bɛ diya olu ye wa Ayi fewu. est ce que diinɛ lasela da ka ɲi faali ko kuma na A man kan. tɔgɔ tiɲɛ min bɛ silamɛya nɔfɛ bi ko nin kuma siyaw sen b'a la Cɛ. o kuma ala k'an nɛnw sabati Amina. k'an kɛ dilanlikɛla ye Amina. ka silamɛw fɔ k'u bɛn Amina. ka silamɛw don da kelen Amina. ala kan'an da baara kɛ laamu ye ka silamɛw fara Amina. silamɛya gurupu fara Amina.
non an silama u yɛrɛ dama ka kuma u tɛ kelen ye o tiɲɛ mais o tɛ baasi ye n'a sera ala ma ala bɛ tiɲɛ wolo siga t'o la nka ne k'a fɔ ko e ka kuma ma kɛ ne ta ye o tuma k'e ka misiri ci walima e k'a ka fa o ye lagalagatɔya de ye o maɲi ni silamɛya diinɛ taara o taacogo la a bɛ lagosi de se silamɛw ma o tiɲɛ silamɛya diinɛ ye kodɔn diinɛ de ye k'ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kira ko ala ka nɛɛma ni kisi jiri kira kan ko ni maa min bɛ kuma i ka kuma ɲuman fɔ n'i tɛ se ka kuma ɲuman fɔ i k'i da de kosɛbɛ o tuma hali anw bɛ nin yɔrɔ min fɔ a bɛ dabɔ de ka silamɛw bila sira ni diinɛ tiɲɛ ye ni nkalon tigɛra diinɛ na foyi tɛ se k'a woloma ni tiɲɛ jala tɛ kosɛbɛ ne b'o sira de kan a fɔ an tɛ maa si juguya a fɔ fiɲɛ nka ni nkalon baara baden tigɛra diinɛ na foyi t'o nkalon bɔ diinɛ na k'a bɔ k'a bɛɛ k'a terefa kosɛbɛ fɔ tiɲɛ lakika o ye tiɲɛ an b'o sira de kan anw wajulikɛlaw ala k'an kɛ diinɛ dɛmɛbaa ye amina ka kuma ɲuman fɔ mɔgɔw ye k'u don diinɛ na amina minnu jogow man ɲi fɔlɔ k'u bila jogo ɲumanya sira kan ala k'a nɔgɔya an ye amina n'u tuubira tuubi jɛlen la ala b'u ka tuubi minɛ yarabi ala ka tuubi ninnu nɔgɔya an n'u ma yanni saya cɛ amina sallallahu alaihi wasallam o tuma a ko jahanɛmɛ so 4 nan a ko sitanɛ cɔkɔrɔba de bɛ yen kosɛbɛ kota o kota bɛ diɲɛ kɔnɔ sitanɛ ka baara don o ye tiɲɛ n'an ma gɛlɛya kana sɔn a ka fɔ i ma ko sitanɛ ma dɛ ayi n'a fɔra i ma ko sitanɛ ma dugukolo kuma jugu si tɛ yen Allahu akbar a maɲi wa ismuhu laza a ko o tɔgɔ de ye ko laza o de ye jahanɛmɛ so 4 nan ye wa silamɛw n'a b'a fɛ ala k'a denw kisi sitanɛya tɔɔrɔ ma n'a bɛna kafoɲɔgɔnya kɛ furumusow fɛ a y'a fɔ bisimilahi rahmani rahim a'uzu billahi minash shaitani rajim a bɛ den min sɔrɔ ala bɛ barika don a la nka cɛw teliyara o ma bi k'a kɛ haraki ye o de y'a to kalojɛla den cayara o de y'a to n tɛ poro ɲɛ cayara n tɛ poro para poro ɲɛ cayara min m'a poro nka di yan o bɛ porokoto te da ju la n'i ma a'uzu billahi minash shaitani rajim fɔ kafoɲɔgɔnya waati rapport sexuel waati ni sina ka kulisi tunde a faamuna wa a faamuna ka sin ka arikɔri sinde ni sitanɛ y'i dɛmɛ a la n'a den wolola a bɛ kɛ sitanɛ den ye dɛ ala k'an kɛ sitanɛ den wolo ma ko jahanɛmɛ so 4 nan ibilisa cɔkɔrɔba de bɛ yen ani tasuma batolaw ani maa minnu tugura sitanɛ kɔ ani sitanɛya wale ka di maa minnu ye ko jahanɛmɛ so tɔgɔ de ye laza a ko jahanɛmɛ so 5 nan a ko yahudiyaw de bɛ yen a ko o tɔgɔ ko hutamatu n'a ma gɛlɛya i tɛ yahudiya dɔn yahudiya de ye maa ye ni yahudiya muso n'a denkɛ kɔrɔbayara yahudiya muso b'a fɔ a denkɛ ma a ko i fa de y'i ka nafolo don ne na ne de y'i ba ye nka ni cɛnimusoya nɛgɛ ye i minɛ n yɛrɛ bɛ yan n ma tiɲɛ ka se o degere ma sɔni ka t'i fa ka nafolo di muso wɛrɛw ma ne de y'i ba ye n ka kolon bɛ yan i bɛ se k'a cɔrɔ a la a bɛ fɔ o de ma ko yahudiya ko yahudiyaw de bɛ jahanɛmɛ so 5 nan na ani yahudiya jogo bɛ maa minnu na n'a fɔra yahudiya maa b'a fɔ ala k'an kisi a ma yahudiya jogo bɛ maa caman na bɛ yan dutigi caman bɛ yen i bɛ bɔ a denmuso nɔfɛ furu la a b'a ko den ti di gatigikɛ yɛrɛ ɲɛ bɔ mɛ denmuso fɛ o den bɛ den ma o tuma maa o maa ɲɛ bɔra i denmuso la mɔnɛ fɛ ka i ka ɲa cɔri kɛra yahudiya ye ko wa yahudiyaw ani yahudiya jogo bɛ diɲɛ maa o maa na dugumakolo kan olu de bɛ don jahanɛmɛ so 5 nan na ko o tɔgɔ de ye ko hutamatu wa ma adraka mal hutamatu naru layli muqadatu lati tataliu ala al-afidati innaha alayhim musadatun fi amadin mumaddadatin Allahu akbar وباب السادس أكو جهنم سوارنا أكو نصارى بلاد بدوي ونو بوبارا بلون واسمه أتوقع سعيرة نزارة أني نزارة جوجو بمامونا أون في فرافينايا ولو ده بدو جهنم سوارنا الله أكبر نفر نزارة بدو جهنم سوارنا نزارة بلاد ما كوته
hali nazara fima nazara bilen ninnu jogo bɛ farafin fɔ fana anw fɛ yan u ka selibaliya an'u ka diinɛ fiɲɛya an'u ka amuru filimu lajɛ an'u ka filimu jugu lajɛ an'u ka dangadenya ani nazara muso bɛ ala minɛ ka tɛgɛ ci a cɛ ɲɛkɔrɔ o cɛ dɔgɔya wale bɛ muso la an fɛ yan olu de bɛ don jahanama so 6nan na Allahu akbar faransi ka waatilo b'a la ni nazara bilen fɛn fɛn tuubira ka sira ala ɲɛ ka kɛ silamɛ ɲuman ye a bɛ don alijinɛ kɔnɔ nka jahanama so 6nan Seydina Jibirila ko kira ma a ko nasara de ka ca ye ka tɛmɛ siya bɛɛ kan ani nasaraw ka ide ka di maa minnu ye an ka dutigi caman bɛ yen bi u denw kɛra nazara ye muso ka musoya dafalen o bana taafesiri ma fɔ pandaloni cɛ ka cɛya dafalen o y'a tulo sɔgɔ ka buguli don a la gɔri jɛgɛniya ani gɔri sogoniya ani pedeya ma caya bi muso ka musoya dafalen o ye ala minɛ ka pandalo don k'a ɲɛfɛla fɔrumu bɔ pandalo donna musomanin na a gɔri jɛgɛni maraba gɔri jɛgɛni marala tulosɔgɔla cɛmisɛnnin na a gɔri jɛgɛni a maraba gɔri jɛgɛni marala nazara jogo de bɛ maa caman anw fɛ yan cɛ ka cɛya dafalen o ye ala minɛ a bɔlen baarakɛyɔrɔ la a denmuso balikuw bɛ yen ka kilɔtini don i ka dukɛnɛ na ka yaala fa bɛɛ fɛ i denmuso kuwafasiw bɛ yen k'aw nege lawuli kuma o kuma ni waajulikɛlaw kumana ko musow bɛ jirankolon bɔ a la ka cɛw dakɔrɔbɔ mɛ cɛw yɛrɛ bɛ jirankolon bɔ a la fɛn ma f'o la dutigi dɔw bɛ yen n'u y'u kulukutu ye yaala la u ka dukɛnɛw na b'a fɔ ko lɛden ka i kulukutu bɔ ten piɲɛ i disi si bɛɛ bɛ kɛnɛ kan fɔ in dulɔn mugu la f'i lege kɔrɔ ka yaala dukɛnɛ na fa bɛɛ fɛ ko n bɛ n ka so kɔnɔ ko mɔ mɛnzɔn i denmuso kɔgɔfɔsiw bɛ yen i bɛ k'u nege lawuli sariya bɛ jɛn n'a ye n'a fɔra musow k'u jilankolon datugu cɛw fana k'u janto u ta la koyi nazaraw de bɛ jahanama so 6nan na ani nazara jogo bɛ diɲɛ maa o maa la naamu ismuhu Sa'id a ko jahanama so 6nan tɔgɔ de ko Sa'ira suma amsaka Jibril Seydina Jibirila y'i da de hayyan min rasulillah a maluyalen kira ma a ma sɔn ka jahanama so 7 tɔgɔ fɔ 7 n'a tɔgɔ fɔ kira ye o don kira barikama y'a ɲininka ko munna i ma jahanama so 7 tɔgɔ fɔ n ye faqala fihi ahlul qaba'ir o don Seydina Jibirila ko kira min y'a to m'o fɔ ye a ko ye Muhamadu manto jurumubatigiw i man dɔw minnu sara k'u to silamɛ jɔsen 5 kan nka u dɔw tora o la ka jurumubaw kɛ olu de bɛ don jahanama so 7nan na a ko o de tɔgɔ ye ko jahanama yɛrɛ o de jahanama so 7 dafalen o kumana ni waajilikɛla minnu ma diinɛ faamu a fɔra ko kira Muhamadu mando jurumubatigiw olu de bɛ don jahanama so 7nan Allahu akbar Sago minnu ma diinɛ faamu olu ko maa ti don jahanama ka bɔ kuma daminɛna ni min y'a labantɔ filɛ n'o ye a tɛ diɲɛ sɛbɛnfɛn foyi la jɛnɛya ye kojugu belebele ye nka a tɛ diɲɛ sɛbɛnfɛn foyi la ko ni maa min sɔrɔla jɛnɛya la ko a tigi kana seli bilen a kana su bilen ko a mana sa directement ko jahanama ko ala ti yafa a ma bilen o tɛ diɲɛ sɛbɛnfɛn foyi la Allahu akbar a tɛ komi an bɛ jɛnɛya defa a y'a danganen don a kɛ b'a danganen don nka ala ma fɛn juguya ka tɛmɛ degré min kan kana tɛmɛ o kan Sago Ibrahim o waajilikɛla joli don olu ye jɛnɛya fɔ k'a juguya yan ka jɛnɛya kɛ jahanamɛdenya baara ye ka mɔgɔw siran ka mɔgɔw jatigɛ ala ma far'u la fiyewu sɔnni u ka saya cɛ u yɛrɛ nana ka na jɛnɛya kɛ fɛn ni jɛnɛya matɛrɛli daga Allahu akbar ko mananen bɛ se ka dulo ala ka fara Allahu akbar a ma kɛ kuma fila ye a kɛlɛ e y'i dafa a la ko jɛnɛyakɛla kafiri jɛnɛyakɛla bɛɛ jahanama kɔnɔ hali i ma i kɔfilɛ a kuma na Allahu akbar hali i m'a fɔ n'a tuubira ala bɛ yafa a ma fo waajilikɛlaw an k'a nɛ don nin yɔrɔ cɛ o tiɲɛ
jɛnɛya kojugu belebele ye mais sɔni maa min ka sa n'i bɔra la ka tuubi jɛlen la Ala bɛ yafa i ma. An k'o fana de fɔ maaw ye. O wajulikɛla joli joli dɔ yan ko jɛnɛyakɛla kafiri a kafiri den sunguruba kafiri a fa kafiri jɛnɛyakɛla jahanɛmɛ de kirikiri Ala ma fara olu la u yɛrɛ nana jɛnɛya matériel da kan ko manani bɛ se ka don ko foyi t'a la ka manani don i bɛ taa mun k'a kɔnɔ ji wa malo de teri ɲɔ de ka manani don ka kota kɛ n'a ye a bɛ diɲɛ kuranɛ jumɛn na a bɛ diɲɛ hadisa jumɛn na silamɛ Ala ma kunna diyara amina wajulikɛla fɛn o fɛn n'i ye diinɛ gɛlɛya ka tɛmɛ Ala ka fɔlen kan Ala t'i fa fiyewu f'a ka modèle dɔ bila i yɛrɛ la siga t'a la i ye min fɔ f'i ka fɛn kɛ min ka jugu n'o ye Allahu akbar anw wajulikɛlaw mana farinya cogo cogo n'Ala ma kiiti min fɔ ka farinya ka tɛmɛ hakɛ min kan an kana tɛmɛ o kan dɛ Allahu akbar an mana nɔgɔya cogo cogo n'Ala ma min fɔ ka nɔgɔya ka se hakɛ min ma an kana nɔgɔya ka se o ma dɛ Allahu akbar jahanɛmɛ tɛ Mali wajulikɛla si ta ye farafinna wajulikɛla si ta tɛ jahanɛmɛ ye i ko bi se ka mɔgɔw don a kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma jahanɛmɛ donni wale kɛ a tɛ se alijinɛ tɛ Mali wajulikɛla si ta ye a alimami si ta tɛ a seko si ta tɛ k'i bɛ se ka mɔgɔw don alijinɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma alijinɛ baara kɛ i si bɛɛ tɛ se a la i ka wurudi tɛ se i dala kuma tɛ se i nɔfɛ jama tɛ se a tɛ se kuma jɛnɛya kojugu belebele don nka sɛbɛnnen tɛ k'a fɔ n'i y'a kɛ k'i bɔra silamɛya ayi fewu sonyɛni kojugu belebele don nka sɛbɛnnen tɛ k'a fɔ n'i y'a kɛ k'i bɔra silamɛya Allahu akbar silamɛ jɛnɛyakɛla o tɛ silamɛ jugu ye wa silamɛ sonyɛnikɛla o tɛ silamɛ jugu ye wa donc n'o ye silamɛ jugu ye an bɛ Ala deli sɔni saya cɛ i bɛ ka seli min kɛ n'o ɲɛna tuubi bɛ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ a bɛ bɔ a la pewu n'i ma bɔ a la n'i sara i bɛ seli la i bɛ jɛnɛya la i bɛ seli la i bɛ dulɔmin na i bɛ seli la i bɛ dangadenya na i bɛ seli la i bɛ hasidiya la n'i sara Ala bɛ taa pese Allahu akbar mizani i ye kota min kɛ o kota jurumu u b'i pase jahanɛmɛ zaban ɲɛtaw Allahu akbar u bɛ taa o lajaba k'i la jahanɛmɛ kɔnɔ i ye Ala kɛlɛbanciya min dɔn k'o kɛ kosɛbɛ ni jahanɛmɛ jurumu degere banna i bɛ taa don alijinɛ kɔnɔ Allahu akbar o kuma labanna ni o de ye Seydina Jibirila ye jahanɛmɛ so 7 tɔgɔ fɔ kira ye a ye 6 fɔ kira ye a y'i da de 7nan kira ko munna Jibirila i ma 7nan fɔ n ye a ko min y'a to ne Jibirila ma sɔn ka 7nan tɔgɔ f'i ye joona e Muhamadu sallallahu alaihi wasallam i man don jurumubatigiw olu de bɛ don jahanɛmɛ so 7nan na jahanɛmɛ so 7nan tɔgɔ de ye ko jahanama Allahu akbar lamu ni jahanɛmɛ so tɔgɔ 7 a faamuna maa 7 minnu bɛ don a y'o fɔ a ye a fayida o fɔcogoyaw bɛ yen a fɔ jahanɛmɛ so 7 ni jinɛ jugu bɛ diɲɛ maa o maa nɔfɛ walima kunkolo dimi gɛlɛn bɛ i la a kɛcogo dɔw bɛ a kɛcogo dɔw la a bɛ fɔ ten de koyi a fɔ dɛ n'i y'o kɛ o kɛcogo la hali ni jinɛw b'i kunkolo la u bɛ jigin jahanɛmɛ so 7 tɔgɔ kɛcogo dɔw bɛ a kɛcogo la ni muso sotelen don diɲɛ bɛɛ ka ban Ala bɛ sɔn a bɛ segin Allahu akbar ni cɛ bolila ka bɔ ka ban muso la jahanɛmɛ so tɔgɔ 7 kɛcogo bɛ yen a bɛ segin a dɔ fɔ an ye dɛ ni muso fana banna a cɛ la a kɛcogo bɛ yen a bɛ segin a ma Ala ka diɲɛ kɔnɔ Allahu akbar i farinya o farinya tɛ jahanɛmɛ bɔ Allahu akbar n y'aw balima ka Alhaji Sakɔ di karamɔgɔ bɛɛ fɔ grand prêcheur international Alhaji Baseku Sakɔ den ani Alhaji Soya Sinɛ Berete mɔden ani seko ka seko mundere Bakari ka kalanden o don Alhaji Sakɔ di karamɔgɔ bɛɛ fɔ grand prêcheur international a n'a balimakɛ Muhamadu Dawuni bɛɛ k'a ma namu gɛlɛya international inshallah international kanuba bɛɛ international ye anw ka international dabara international tɛ a récité b'an bolo an filɛ ka waajuli min kɛ namu gɛlɛya a bɛ taa diɲɛ fa bɛɛ fɛ siga t'a la hali an ka animateurs bɛɛ ye international de sabu n'i ko n ko ya diɲɛ bɛɛ de b'a mɛn waati wallahi an bɛ studio international fana kɔnɔ international kɔnɔ o cɛ téléphone numéro 66 72 79
94 الله أكبر walima 76 نعم 30 17 65 الله أكبر Skype bɛɛ fɔ Bamako. الله أكبر bɛɛ fɔ don moriw ka sabiye nana moriw ka kubalikoro nana ala ye morikɛ min sɔn